Bamakɔ a yɛlɛla ka fɔ ko phobia dilanna saba kɔni minɛra finitigiw kɔni fɛ ayiwa an balimaw aw bisimila yi an ka kabako kɛnɛ kan ayiwa bi kabako min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko maa saba kɔni bɛ yen nɔ ko olu minɛra ko wa sabu kɛ phobia dilan kɔni ye an ka jamana kɔnɔna la ayiwa min yɛrɛ ye septembre kalo tile 20 kɔnɔna ye a yɛlɛla ka fɔ ko an ka finitigiw ka bolofara dɔ bɛ yen n'olu ka baara kɔni bɛnnen don maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ɲɛnaminifɛn kɔni min ani k'a feere olu kɔni minɛli kama ni ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye colonel Ibrahim Sori Tungara ye ale kɔni olu ka cɛdenw kɔni wulila k'u bolo da maa saba kɔni kan ayiwa a yirala ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw dɔw senfɛ ko maa dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara kɔni bɛnnen don phobia dilan kɔni ma ayiwa o de kɔni senfɛ commissaire Ibrahim Sori Tungara ale ka cɛdenw wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a taara bɔ ko Sabalibugu ni ale yɛrɛ ye Bamakɔ kin dɔ ye ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko siga kelen don a la ayiwa siga kɔni kelen don a la sɛgɛsɛgɛliw kɔni gurubala a yirala ka fɔ ko ale ye maa ye min ka baara bɛnnen don ɲɛnaminifɛn kɔni feereliw kɔni ma ayiwa ko u kɔni taara ni makɔfɔlen kɔni minɛ tuma min na u y'a minɛ hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni hukumu kɔnɔna la ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko ale ka baara dannen tɛ o dɔrɔn ma ko ale ka baara bɛnnen don phobia dilan fana ma ayiwa o kɔni senfɛ min yɛrɛ ye commissaire Tungara ka cɛdenw ye hali bi u ye sɛgɛsɛgɛli kɔni gosi nin cɛ in kɔni kun a y'a yira k'a fɔ ko ale kelen tɛ nin baara kɛ wa ko ani maa dɔw de don ko sabula ko réseau ba de b'u bolo o de ye k'a fɔ ko jɛkuluba b'u bolo ko u ka baara kɔni bɛnnen don phobia dilan dɔrɔn de ma an ka jamana in kɔnɔ ale kɔni ka ɲininkali ninnu senfɛ a y'a yira k'a fɔ maa fila fana bɛ yen nɔ ko olu sen b'a la ni o kelen kɔni tun bɛ Lafiyabugu kelen dɔ in o taara minɛ ko quartier du fleuve la ayiwa ni maa kofɔlen saba bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra a yirala k'a fɔ ko ni maa saba la ko maa fila kɔni bɛ yen olu kɔni ye maliyɛn ye maa kelen dɔ in ko ale kɔni ye togolɛn ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni minɛli kɔfɛ ko wari min yera ninnu bolo n'o ye phobia ye ko bɛ taa $5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ani phobia dilan machine minɛn dɔ fana bɛ yen ale bɛ kɛ sababu ye ka wari tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ko o fana minɛra ni maa kofɔlen ninnu kɔni bolo a yirala k'a fɔ ko hali bi k'u ka jɛkulu tɔ maaw kɔni bɛ diɲɛ na nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ walasa olu bɛ se ka minɛ cogoya min na ayiwa an balimaw ni kibaruya kɔni tun b'an bolo ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka kabako kɛnɛ wɛrɛ kan